balma aw bisimila malaktu ka don kibaru kene kan bi kuna foni mina lasa aw ma aw balma muso Tarawele fe ale ni aw balma ke Aliou Assé kuna foni jumene ba ambolo bi kala sa an balma ma aywa bi kunnafoniw bɛ tali kɛ Bamako yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5 na i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na yen dugudenw ni u ka maire kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ tile damadɔni bɔ sisan aywa an b'a yira la k'a fɔ ko hokumu kɔnɔna na kunu aywa février kalo tile 21 aywa maire ni o ye Amadu Watara ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ mankan minnu bɛ a ka commune kɔnɔna na aywa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mankankɛlaw yɛrɛ ni o ye ale ka commune denmisɛnninw ye u tun y'a yira k'a fɔ ko Bako Jikɔrɔ ni terrain dɔ kɔni bɛ yen ni olu ka farikolo ɲɛnajɛ terrain ye aywa ko ale kɔni tun y'o feere maa dɔ ma k'a sɔrɔ olu tɛ o kalama aywa o kɔni tun bɛ ninnu ka laɲini na aywa maire y'a yira k'a fɔ kɔni ko o ye faamuyalibaliya ye ko k'a d'a kan o terrain yɛrɛ yanni a ka feere yɛrɛ ko maaw tun b'a kalama ko k'a d'a kan bɛnkan dɔ tun bɛ aywa denmisɛnninw ka jɛkulu ɲɛmaaw ale ni aywa chef de quartier ni o ye dugutigi ye ale ni aywa mɔgɔ wɛrɛw ni o ye aywa conseil communal maa wɛrɛw ye aywa ko olu bɛɛ tun bɛ aywa nin wale ninnu kalama tuma min na a bɛ feere aywa ko terrain yɛrɛ bɛɛ ma feere a kɛrɛfɛlaw de feerela maa dɔw ma maa min fana tilala k'a fɔ ko ale bɛ yɔrɔ jɔ ka tila ka terrain k'a dilan k'a kɛ aywa denmisɛnninw sago ye aywa ko bɛɛ de kɔni kɔfɛ k'ale tilala k'a ye ko mankan wulila aywa ale ka commune kɔnɔna na mɔgɔw y'a fɔ fan bɛɛ fɛ ko ale ye terrain feere k'a sɔrɔ maaw tun t'a kalama aywa ko o n'a ta o ta ale ma to aywa terrain kɔni a ka to o cogoya la ko k'a d'a kan mankan ninnu wulilen kɔfɛ ale yɛrɛ y'a fɔ ko aywa tun y'a fɔ maa min tun ka jɔli kɛ yɔrɔ la a y'a fɔ ko kɔni o ko bila aywa ko ale yɛrɛ ma se k'a faamu cogo si la ko aywa ni février kalo tile 20 yɛrɛ la ko mankan wɛrɛw tilala ka wuli o ko kelen in na k'a sɔrɔ o ko in yɛrɛ bilala pewu aywa min yɛrɛ ye aywa Sabalibugu ale ni commune yɔrɔ wɛrɛw ye ni a fɔra ko aywa maire ye yen sugu ni a yɔrɔ wɛrɛw feere a maire kɔni m'i da don olu la ka ɲɛfɔli kɔni kɛ olu la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ bɛ yen nɔ ka da u tulo kan o de ye Mali terrain baarakɛlaw n'an ko olu ma ko cheminots olu kɔni bɛ dusumakasa yira kɔngɔmuɲu dɔ la a ka ca ni kalo 2 ye sisan nɔ k'a sababu kɛ olu kɔni ka kalo 9 sara wali o balannen don o dɛsɛlen don ka sara o ko sababuya la mɔgɔ ninnu kɔni dagalen don terrain arayi yɔrɔ la ni ka u ka dusumakasa kɔni yirɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la olu ka laɲini de jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka olu ka kalo 9 sara kɛ u ye cogoya min na sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu na mɔgɔ 7 kɔni sara an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko nka kelen kɔni tun b'a la a dɔnnen tun don k'a fɔ ko jabɛti de tun bɛ o tigi la wa saya ma da olu fana dɔrɔn ma mɔgɔ caman kɔni bɛ u la fɛnɛ ni minnu ka denbaya dɔw kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ cogoya tun tɛ u bolo ka dɛmɛ don u ma kɛnɛya ta fan fɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la k'u y'a mɛn k'a fɔ ko gouvernement ko u ye u ka dusumakasa yira kɔngɔmuɲu in dabila ko olu b'u ka kɔngɔmuɲu na hali bi ko wa olu t'a dabila fo olu k'u ka sarawariw sɔrɔ ni o ye kalo 9 sarawari ye aywa tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko Gawo février kalo tile 20 denmisɛnnin dɔ ni ale si bɛ taa san 14 na ale taara bɔ aywa mugujugu dɔ kan k'a sɔrɔ a bɛ yaala la Gawo kɔnɔna na aywa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ni makɔfɔlen kɔni ye o mugujugu in ta aywa a y'o ta waati min na mugujugu in kɔni a cira o kɛra sababu ye aywa denmisɛnnin kɔni a jogina kosɛbɛ waati min na maaw kɔni bɔra a kalama u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko aywa a kɔni nin tora nin wale in na kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da u tulo kan o de ye jamana foroba baarakɛyɔrɔ ale ni sigida foroba baarakɛyɔrɔ o ɲɔgɔn dan mun kɛra walasa mɔgɔ kuraw bɛ se ka taa nin baara ninnu na cogoya min na n'an ko a ma fonction publique de l'état et des collectivités o kɔni ni o jaabi bɔla a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ o ko kɔni senfɛ ŋunuŋunukan kɔni caman fɔra nka kunu ni o ye alamusa dɔ ye février kalo tile 21 ministre min ka baara ɲɛsilen don nin kow ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre de la fonction publique ye ale kɔni ye kunnafonidilaw kɔni caman wele ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna a ko o ɲɛfɔli senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko fonction publique de l'état o kɔni na mɔgɔ 770 de ta la mun ye sigida ta ye ni an ko ma ko collectivité territoriale o kɔni mɔgɔ 780 de taara o la ko k'a yira k'a fɔ ko nin ko senfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn ŋanamuŋanamulen kɔni caman kun bɛ nin na ko sɛbɛn 139 o de kɔni kun ŋanamuŋanamulen don ni kɔnkurukɛla ninnu dɔw fɛ tɛgɛ kɔni sera ka da nin sɛbɛn ninnu kan ka bɔ tɔw cɛ la ko k'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ dama minnu yɛrɛ kun ɲininen don nin ko in na ko olu kɔni bɛɛ ma sɔrɔ sabula jɔyɔrɔ 10 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ hali bi mɔgɔ ma sɔrɔ ka bila olu la
k'a sababu kɛ sɛbɛn ŋanamu ko ye ale ni fɛnɛ jɔyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma a kana bɔ yen nɔfɛ minisiri kɔni ka fɔ la ale kɔni bɛna nin sɛbɛn ŋanamulen ninnu di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se k'a ko fɛsɛfɛsɛya mɔgɔ min ye nin walejugu ninnu kɛ tantɔ ɲangili min kan ka da u kan o ka bɔ a sira fɛ. Ayiwa an balimaw ninnu tun ye kibaruyaw ye k'a las'aw ma bi ani ce a ka kulomajɔ la.